Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Ko akara cogodi John Pololo ni ko nyere taraga ni bulu dan wallahi o me obse ka ta ke bulu da cogodi ka ne to yan ne de alam ne kata banile kata pere jurutare ne de sira ne aramade wa ne mu sigide ne ba beri nyela ne de flega alam ne kata jurutare 2 millions 1 million sara 1 million do John Pololo ni masiga so sisa na soro ni be se ga njitu ka wardo juruduna ko fi alni masara na famia mi jigitu na la sona ma me kla ga wardi mayame Anta tiena. Anta tiena tuwe. Ambe je musuma ke. Injon je musuma. Wa? Ibe frane injon je musuma. Enne kana tika kere mi na fage e na de fola. E ma be mu. I musuma. Manyela. Akira tuwe kulwa. John Pololo. Ngabe maka mena. Ne man yam na foda bla yoro. Ala. Ne te mena ga soro. Akwa buki pole ko kunna. John Pololo. Mani John Pololo. Kia dabla kulwali. Sire du kia dabla. I boy e fere. Ni na ga fenti ko na jele la e ne ke wemi. Wemi. Est-ce que na bi ba la? E jo ida ti ji kulwali. Wemi. Ida sa. Kulwali ko wemi. So ko kulwali e ima jala. E ima jala. Why kulwali. O fait ce rôle, il fait carré pour la vie. Il est terminé à son bédard, il est ça. Vous me donnez là. Il y a une lumière. Et quoi? La fille, il me souhaite. Et à même il doit aller, il est sans talent. Hein? Il clame le museau, il est au famille, il va prendre là. Ne mettez les dans la vie. C'est difficile. Il va bien ça va. Regarde là. Il était là ça. Non, c'est là. Un peu qu'il y a pas là. Oui. Oui. Il doit pour le c'est là. Regarde là. Tout est là. Jinga il était là. Kulwali, de mettre la ligne, qui a fait dingue, il est dans la tour. Il doit m'entrer mal la main. Gere. Kuroda. Il a quitté un solo, Kurofiga. Kulwali là. Anta que les gars, souvent me fera le grand modèle en attaque. Anta le camp. Kulwali a massé pour ça. Voilà. Tu vas te dire que là, il y a des coups foués là. Non, non. Vous n'y allez pas, qu'elle est là. Mais tu peux la faire. Pour le salaire de ça. Yanedo. Yaneta. Yanedo. Yane John Pololo ka so. Yane a du ke. Donc, Maître Miko. donc anta. Non, Fonsu. Qui ka donc? Non. Norte nite ya, e dere ka metri ya. Da ele ka donc. En surveillance ke. Iwaro ha.
pour que an ka fɛrɛ ma an ka kɛ I n'a fɔ an nana sigi ɲɔgɔn foli la quoi. Non, wallahi koni ankle John pololo basila pololo de maya de alhamdulillah asira comme signora là aí c'est ya fait massa ah j'ai dit quoi eu che fama tu fais non là na trabalho para a gente de pololo ni jɔn dɔrɔn a bɛ ji di ne ma dɔrɔn y'i dulon a kan na bilahi nama jenna an place na jɔn fɛ yen kɛra ne k'i ma I kana tigɛ I yɛrɛ la John Pololo ai jangan kumfai an fila cɛmuso ma kangare de mana wula an ka kɛlɛ continue joona mun de kɛra an muso an fila cɛmuso ni buwa dɔ ne to ko dugu cɛ ha Fulbali na ne ma ke fama mun de kɛra sonu nun kɔnɔ ni mɔgɔ tɛ fɔlɔ sonu kɔnɔ ni mɔgɔ tɛ est ce que fa t'aw la walimuso fo k'i sa e tɛ bilahi tɛ kuma walimuso fɛ fari b'i la e bɛ kuma maa fɛ nin yan I ka setiri bɔ ka yan sa est ce que an tɛ taa nin feere ayi a tɛ feere an bɛ nin ci fo an ka fɔ ko ayi a tagana I jɔ I jɔ sa to yen an ka lamisɛnya siri la sisan ne bɛna e ka du kɔnɔ est ce que fa t'aw la I bɛ siège i ɲɛ wana I t'an dɔn a b'an dɔn ne bɛna e ka du kɔnɔ donc e b'i sigi siège kɔnɔ I bɛ ne sigi kuruni sanfɛ ne fa tɛ ma so yan kelen ka ne tɛ e yɛrɛ John Pololo ye depuis nana sigi la est-ce que ne ta seri ma ne ta seri ma kelen ka la e nana I bɛ kuma walimuso fɛ kelen ka la o t'i bɔ dɛ I bɛ taa n'a ye coin na ka e ma ko fini gulolen kun na jɔ an ka lamɛn kari k'i bolo lajɛ ka bɔ an ka lamɛn ayi ma kuma muso jumɛn kan ni e tɛ ne m'a fɛ yan sa ko ma jama jigi donc I tilala n y'a jɛ k'a jɛ n taa dɛ Kulubali a tɛ ka fiɲɛ sama Kulubali a tɛ ka fiɲɛ sama hakili sigi sa e ma fɛn kɛ docteur la ne ye do k'a la to ka ɲɛɲini ka ɲɛ ka su b'an bolo Kulubali faga buang atas sa memisi hey akina fama teme kare kona ano ameni o angu tano an bu an fesna na to ni do yan yin fedu Pai. Ai sabara ko di bidal. Ai ni cewek sabara politik. Sabara di dabo.
D'abord, ouais. Ouais, ça va. D'abord. Ça va d'abord. D'abord, il y a un d'abord qui est là. Oh, aye paniqué. Depuis, c'est quoi? Alors, c'est la voix pampan. Il y a boire du pain. Qu'est-ce que comment on regarde comment on regarde? Il va y aller. Oh, aïe. Il faut faire là. Mais je suis. Quand même, il y a ton fait. Bon ton là. Et le noël est bête, cinéma. Ma. Wane boto e tumeni ko awnya. Ma ga mutara tiare. Ne ma ko e ni ga da ko shuwa. Ne muna da ko jo kulwa le na ko alisi yo ko tuwa no ba no yiri la ga to bo yiri la. Antara ni tuwan mani wa. Kulibali. Ne yo mfenye na kuna masukula. E ma foko na ya se awu. Iyo mo mani senga du wono. E ma ne wele ya. E ma ko tuwa no ba no yiri la ga to bo. Oh, ko mi edete. Edete yo. Kulibali oyo goro e. Ah? Allahu Akbar. Okay, che. Tuwani dengele Kulibali be desa ko faga. Ko Kulibali ka de ewe. On ne bu ba to yiri la. Ona balo. Ko to kalaban tian ko ko la ke. Dia tuwani be ba. Jan ko lo. Ça va? Ça va. Comment va? Votre base fait aider. Otma mu yisoro sigero be ko lo. Moi c'est. O ate sigere. Ko nyana tinyana bora. Chidme. Inga che minga na ta amul balala de. Ana terga beta fon fe kata jena kan boye de na. Hey, ai ne. Mo ko na ya. Ale ko ta tuno. Ma ko shurero. Mu yage shure. Ma antara kam ta fulla fe antara sura sarao. Ni boli daniga. Kakla tukuni pelu men fe ko ke kan kunci. Ah? Ko ka bo. U ye kunci ya? Ma bo kala mare. Ntogo kalaban tiala de. Kori obe John Pololo do. Ni kadri bari jamana ngono. Ya bana. John Pololo ni jamana wartu konte John Pololo be ke mo planai. E mo do auto yero do miri bali kono wo kele nunu awte poro nyote poro para poro nye. Awte ko gira bi chest gilenga muna. Polisi ko ta la yaro. Polisi ko ta la yaro. Polisi ni sans pere ni tato ere de polisi la. John Pololo mi deli alan kira kama. E fa mani fantante kele nyogo mai. Ay deli John Pololo ite la. Alan kira kama. Ni nu famia ko mais ma atunga ni keta. Ni nu boran la sa nu ta mo wara. Ay wallahi deli la. Wala kita wallahi. Ne yɛrɛ dɛsɛra ninnu na ninnu kɛlen don ka ne tɔɔrɔ to mun ala de b'a dɔn Kulibali yɛrɛ de bɛ yala ne fɛ yen diɲɛ don o don. Ma ne y'a faamuya n b'i ka wari d'i ma nka ninnu kɔni ne tɛ yafa ninnu ma. Ayiwa Kulibali sa. Wa e ma dɔn e ye ne tɔɲɔ. E ma dɔn John Pololo kan ka joli di ne ma. 1 million. Kana taa kaso la dɛ. 1 million. 1 million sɔrɔ dun. Ma 1 million sɔrɔ dun. Ayi ko ɲɔgɔn. Nasi dah, kau pergi kan tak kesulitan deh. Kita nak kesulitan kita mana tu suruh. Kulibali ne ni se fɛn ne ni fɔ ya ko ma. Nyafiyo, wallahi nyafiyo. Ale ni tɔn ɲɔgɔn fɛ, kɛcɛ. Kɛcɛ. A b'a mɔgɔ sugu bɛɛ korobara ka sigi la. N'i ka nin dun. I bɛ t'i da kɛ n'i tilala ni malo la diɲɛ kɔnɔ i bɛ t'i da o. Ne de ye furu wɛrɛ de ne furu. E bɛ jɔn fɛ yen o de la n'i ka manama ko tantɔ n'i bamu Kulibali ɲɛna i ka kuma majani kelen kɛ n b'a bila kɛnɛma n'Ala sɔnna. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.